balima awni nyakuma bi be fɛ ka kuma aw fɛ min ko la o ye ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ cogo di san'an ka taa ɲɛ o la n bɛ fɛ an ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ ka bɔ Ala ka kuma la o bɛ sɔrɔ Zaburu sura 133 la an ka o kalan sani an ka Jerusalem ta dɔnkili Dawuda ta balimaw bɛnnen ka sigi ɲɔgɔn fɛ o ye ko ɲuman de ye a ka di o bɛ i ko tulu sumaduma yɛrɛ wolo min kɛra mɔgɔ kunna ka woyo ka jigin bɔnbɔsi fɛ Aron bɔnbɔsi yɛrɛ ka jigin ka se fo doloki senkɔrɔla ma balimaya bɛ i ko Hermon kulu gomi min bɛ jigin Sion kulu kan kamasɔrɔ matigi bɛ a ka duba ci ye o ye ɲɛnamaya banbali ye i n'a fɔ an bɔra ka kalan Ala ka kuma la cogo min na ko balima bɛnnen sigilen o ye ko ɲuman de ye o de kama bi fɛnɛ n bɛ fɛ ka kuma aw fɛ ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o ye ko ɲuman ye ani o b'a to o bɛ fanga di anw ma ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walisa an ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la an bɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ni an bɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o k'a sɔrɔ yafali bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a sɔrɔ kanuya bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ni anw bɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka don ɲɔgɔn gasi la nka hali ni anw donna ɲɔgɔn gasi la o k'a sɔrɔ yafali fɛnɛ bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra o b'a to an ka sigi bɛ diya nka ni yafali tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ sigi bɛ gɛlɛya ani o cogo la ne b'a fɔ aw ye ko ni o kɛra ni yafali bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to nisɔndiya bɛ bonya an ka sigi kɔnɔna na o b'a to kanuya bɛ bonya an ka sigi kɔnɔna na ni degun bɛ dɔ la ni sɛgɛn bɛ dɔ la ni an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka ladili di o tigi ma a ka degun kɔnɔna na an bɛ se k'a tigi dɛmɛ a ka degun kɔnɔna na o bɛɛ bɛ sɔrɔ sigikafɔ de sababu la o bɛɛ bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn kanuya sababu la ni an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka sigi kɛ an kan ka ɲɔgɔn kanu ani yafali kan ka sɔrɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi kɔnɔna na ni o kɛra Ala bɛ duba anw ye an ka sigi kɔnɔna na Ala ka duba aw ye